Juma September kalo kile duru samba fila ani mɔgɔ an duuru DMS TV channel musoɔni cɛwni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'u ban kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da o tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da o tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw halisa olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ bamaciwale mɔgɔ kɛlɛli la ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigilakaw olu ye opération caman kɛ an ka jamana cɛmancɛ yan fan ni kɔrɔn yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bamaciwale maa caman bɔnɛnen ani na ale ni kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ minɛli yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'an ka Mali ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka ni opération in caman yɛrɛ ka sebaya sɔrɔ k'o dabɔra an ka finitigiw yɛrɛ kɔni ka renseignement ɲumanw yɛrɛ de kɔni sɔrɔli la. Halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération ko hukumu kɔnɔna la ko tɛmɛnen septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali finitigilakaw olu kɔni opération dɔw kɛ Asongo mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min kun cɛra ni bamaciwale maa 2 bɔnɛnen ale ni maa 3 yɛrɛ kɔni minɛlen an ka Mali finitigilakaw fɛ. Min an ka Mali furancɛ fanga autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu kɛnbɛ ne k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka kɛlɛkɛminɛn ɲumanw yɛrɛ kɔni di an ka Mali finitigilakaw ma cogo min o bɛ se ka bamaciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni kɛlɛcogo ɲuman kɔnɔna na o ko hukumu de kɔnɔna la araba tɛmɛnen septembre kalo tile 3 san 2025 a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛn kura caman yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na kɛlɛkɛminɛn minnu yɛrɛ kɔnɔna tɔ min an ka Mali jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu gitɔrɔnda yɛrɛ kɔnɔna ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité ale ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔnɔna. Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 3 san 2025 Bɔgɔsomugu quartier kɔnɔna ni ne quartier min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko so banbali dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ so min yɛrɛ kɔni kun bɛ chantier yɛrɛ kɔnɔna na ko courant dilanna dɔ ni a baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ka olu to courant dilan na yen nɔ ko courant dilanna kelen bɛ yen nɔ courant ye o yɛrɛ kɔni cini ka o bɔnɛ ani na ko baarakɛla tɔ kelen yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la. Août kalo tile 27 tɛmɛnen san 2025 Keɲeba commissariat de police mɔgɔw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da maa 6 ka minnu yɛrɛ kɔni ka baara ye suɲɛni de u kɛlen k'u bolo da ni maa 6 yɛrɛ kɔni kan u y'a yira k'a fɔ k'u ye saisiba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni maa na maa ninnu kun kɛmɛ ni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni suɲɛ population kunna. Tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka office central de stupéfiant n'olu ka cɛden min yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région kɔnɔna na olu kɔni ye sɛnɛkɛla 2 la jɔ minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto sanfɛ Sikaso ale ni Zegwa ni ɲɔgɔn cɛ la sira min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kɛlen ka u bolo da ni sɛnɛkɛla 2 ni yɛrɛ kɔni kan k'u taara bɔ cannabis ni o ɲɛnaminimafɛn o biriki 10 yɛrɛ de kɔni kan ni sɛnɛkɛla 2 ninnu bolo. Nioro di Sahel région gouverneur ale kɔni ye décision dɔ yɛrɛ kɔni ta don tɛmɛnenw na décision min yɛrɛ kɔni kɛra ne ka maa caman dabaliya b'a ka d'a kan u kun ma deli ka ɲɔgɔnna décision tali ye gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ Nioro di Sahel gouverneur yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka bɔ n'u u ka baganw ye k'a fɔ k'u bɛna na n'u ye Nioro di Sahel région kɔnɔna na k'u bɛna na bin dun yɛrɛ kɔnɔna ye ko a ye o kɔni interdit ko min ye jamana wɛrɛ ka bagan ni a ka mɔgɔw ye k'a tɛ fɛ olu n'u ka baganw yɛrɛ kɔni ka se Nioro di Sahel région kɔnɔna na k'u bɛ taa fɔ k'u bɛ bin yɛrɛ kɔni dun yɔrɔ kofɔlen na ko wa décision yɛrɛ kɔni bɛ to sen na fo ka taa fɔ ni ale gouverneur ye décision kura wɛrɛ ta a ko kan. Min kɔni ye Donald Trump ye n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni halisa ale bɛ ka continuer a ka menaces yɛrɛ kɔni fɛ ni ka ɲɛsin Russie jamana ɲɛmaa ma ni o ye Vladimir Poutine ye Donald Trump ka kɔrɔfɔla don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko Vladimir Poutine ni o ye Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale kɛnbɛ ni ka i sigi k'a fɔ ko kɔni bɛna na min kɛ ani Ukraine ka kɛlɛko in yɛrɛ kɔni na ko min ye Vladimir Poutine ye n'a ma o ko in yɛrɛ kɔni kɛ Vladimir Poutine ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko bɛna na tɛmɛ u kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko Vladimir Poutine bɛ ale hakilinata dɔn ani Ukraine ka kɛlɛko in na ko yɛrɛ de kɔni na min daga da la a ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ale bɛ fɛ a ka min kɛ Vladimir Poutine a ka o kɔni kɛ walasa min ye ale Donald Trump ale kana na dimi ko kana na tɛmɛ ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛla la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu yɛrɛ kɔni senfɛ u ye frappe caman kɛ ne ka ɲɛsin Banbaci walimaw n'u dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na an ka jamana camancɛ yan fan a kɔrɔnyan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali finitigilakaw ye ni opération min kɛ ne ka ɲɛsin Banbaci walimaw yɛrɛ kɔni ma don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko opération nin bɛɛ lajɛlen kɛ wagati o y'a sɔrɔ min an ka Mali finitigilakaw olu kun renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ minnu ye u dɛmɛ kosɛbɛ opération ninnu na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Banbaci walima caman de bɔnɛ ani na ni o yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye an ka Mali finitigilakaw bolo an ka Mali état-major général des armées ale ka communiqué kɔnɔna na a bɛ sinsin ka yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye ni frappe minnu yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana camancɛ yan fan ni kɔrɔnyan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko frappe ninnu kɛra ne ka ɲɛsin Banbaci walimaw ka logistique mara yɔrɔ ale ni u ka dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni n'u b'u dagasigi yɔrɔ min na walasa ka se ka u ka attaque labɛn ne ka ɲɛsin jamana yɛrɛ kɔni ma ko an ka Mali finitigilakaw ka frappe kɛra ne ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu de ma ko Banbaci walima caman bɔnɛni hani n'a kɔfɛ opération yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali finitigilakaw sera ka u bolo da Banbaci walima ninnu ka kɛlɛkɛminɛn camanw kan ni o kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔni dɔw la marifaw ale ni équipement de communication caman fɛnɛ kun bɛ minɛnen na an ka Mali finitigilakaw fɛ état-major ka kɔrɔfɔ la ko an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ni opération min kɛ an ka jamana camancɛ fanfɛla ni kɔrɔnyan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko o kɛra sababu ye ni ka Banbaci walimaw ka capacité yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ n'o bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni attaque kɛli Banbaci walimaw fɛ o ko yɛrɛ kɔni bɛ sumaya mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigilakaw kelen ni ka sebaya sɔrɔ ni opération yɛrɛ kɔni na o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ komi an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kalisa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka fara olu ka capacité yɛrɛ kɔni kan ni kɛlɛkɛminɛn ɲumanw dilen u ma ko o kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔni na sanfɛ kɛlɛkɛminɛn caman bɛ o la ko y'a yira na fɛnɛ k'a fɔ komi an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don wa k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka an ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɛ Mali jamana kɔnɔdenw ta ye wa état-major ka communiqué kɔnɔna na a bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko ale ni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yira u la k'a fɔ k'u bɛ continuer kɛlɛ yɛrɛ kɔni fɛ fo ka taa fɔ Banbaci wale yɛrɛ kɔni si mana tununi ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na wagati min ko yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati u kɔni bɛ opération kɛ an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ko walasa an ka se ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ u ka an ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na k'a laɲininen don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ni an bisigara maa min yɛrɛ kɔni na walima n'an ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ Banbaci walimaw kan k'a laɲininen don an fɛ an kɔni ka o kunnafoniya da teliya la an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni tulo kan ko wajibi yɛrɛ kɔni tɛ i k'i tɔgɔ ni jamu yɛrɛ kɔni fɔ i dan ye dɔrɔn ni ka nin kunnafoniya in lase an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma n'o kɛra baara in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ an ka finitigilakaw bolo ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn lakanani baaraw la jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na don tɛmɛnenw na an ka Mali finitigilakaw k'olu ye kɔni opération dɔ kɛ Asongo cercle kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye an ka Mali finitigilakaw bolo source locale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 an ka Mali finitigiw olu kɔni opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Fafa village yɛrɛ kɔni dɔgɔkun sugujɔ kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko wa opération yɛrɛ kɔni balila bɛɛ la ka d'a kan population yɛrɛ kɔni balila ne ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni jigitɔ ye ne ka na Sogo kɔnɔna na ko opération in kun sara ni Banbaci wale maa 2 bɔnɛni ani na ale ni maa 3 minɛli ye ko an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération in kɔnɔna na u ma dan o dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma k'u sera ka saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u sera ka u bolo da moto 6 ale ni kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kan minnu bɛɛ lajɛlen kun ye Banbaci wale maa ninnu de ta ye ni wale in yɛrɛ kɔni jara Asongo cercle maaw yɛrɛ kɔni ye kosɛbɛ ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko ni ko in yɛrɛ kɔni kɛli o bɛ kɛ sababu ye ne ka olu débarrasser ne ka bɔ Banbaci wale menace yɛrɛ kɔni na o ko hukumu kɔnɔna la u bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma kɔni opération in na wa min an ka Mali finitigilakaw ye olu kɔni hakilisigi kuma fɔ ni population ma yɛrɛ kɔni u ye layidu fana ta u yɛrɛ kɔni komi an ka Mali finitigilakaw ye baara min yɛrɛ kɔni bɛ o la jamana kɔnɔna na o ye jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw lakanani yɛrɛ de kɔni ko wa sanga ani wagati olu bɛ continuer o baara in de fɛ komi Banbaci walimaw ka walejugu talen ne ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma k'an ka Mali finitigilakaw olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka dankari o ko la o la u bɛ laɲini kɛ population yɛrɛ kɔni fɛ k'u fana ka an ka Mali finitigilakaw ka baara nɔgɔya u ma ni u la kunnafoniyali yɛrɛ kɔni Banbaci walimaw nali la u ka villagew kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna la araba tɛmɛnen septembre kalo tile 3 san 2025 ko min ye kɛlɛkɛminɛn kuraw ye
olu kɔni yera an ka Bamako kɔnɔna na kɛlɛkɛminɛn kura minnu yɛrɛ kɔnɔna tɔ min an ka Mali jamana kɔnɔden caman olu bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu gitɔrɔndaw yɛrɛ kɔnɔna ni k'u ka nisɔndiya yira ni kɛlɛkɛminɛn kura ninnu nali ko la an ka jamana kɔnɔna na kɛlɛkɛminɛn kura nali an ka jamana kɔnɔna na ni ka adi an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma o bɛ tali kɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka laɲini na ni ka an ka Mali finitigilakaw ka capacité renforcer kosɛbɛ ni kɛlɛkɛminɛn camanw dili u ma o ko in bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ an ka Mali ɲɛmaaya la son excellence le général d'armée Assimi Goïta de bɛ yen nɔ wa min an ka jamana lafasali ministre yɛrɛ kɔni o kɔni ye général Sadio Kamara de maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfila ko ni kɛlɛkɛminɛn kura ninnu nalen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka jamana service de renseignement ɲɛmaa ni o ye général de corps d'armée Modibo Kone yɛrɛ kɔni ko ale ye baaraba kɛ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ ko général de corps d'armée Modibo Kone ale kɔni ye maa ye yɛrɛ kɔni min cɛsirilen don kosɛbɛ wa jamana kɔnɔden ɲuman don ko an ka service de renseignement ɲɛmaa ale kɔni bɛ baara kɛ dogo yɛrɛ de kɔnɔna na walasa ka se ka jamana ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko yɛrɛ de kɔnɔna jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka service de renseignement ɲɛmaa ma ko an ka Mali finitigilakaw ka ni kɛlɛkɛminɛn kura minnu yɛrɛ kɔnɔna na olu dɔw yɛrɛ kɔni cɛla blindé o char fo ka taa se camion yɛrɛ kɔni ma olu caman kun bɛ a la ko wa minɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Conakry port fanfɛla de la kun bɛ ka i kunda an ka Mali route nationale 5nan yɛrɛ kɔni kan kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ kɔni kun exportelen don an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ni olu kun ka baara yɛrɛ de kɔni ka minɛn ninnu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati cogo min minɛn ninnu ka don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sɔrɔ baasi foyi yɛrɛ kɔni ma u sɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko ni kɛlɛkɛminɛn ninnu yɛrɛ kɔni o ye Rusi ka dilanenw yɛrɛ de kɔni ko kɛlɛkɛminɛn ninnu nakun de ye walasa ka an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka capacité renforcer kɛlɛkɛyɔrɔ la ale ni menace fɛn fɛn mana kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'e maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'i tɛ bɛn yɛrɛ kɔni fɛ min kɔni ni kɛlɛkɛminɛn ninnu ye u nakun de ye walasa k'o menace ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ Mali kunna kɛlɛkɛminɛn ninnu nakun de ye walasa ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati ale kana nin basigi ye an ka nin jamana in kɔnɔna na min ye an ka Mali frontière fanga autorités ye olu kɔni ye u lajɛya bɛɛ kabini wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna u ye layidu ta Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye k'ale an ka jamana civil kelen k'a ti to banbaci wale maaw bolo o yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o autorité minnu ye o layidu yɛrɛ kɔni ta olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ka laɲiniw ka sabati olu ka laɲini sabatili ko yɛrɛ kɔni na a ka kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka kɛlɛkɛminɛnw di an ka Mali finitigilakaw ma o ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka ɲɛnabɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi hɔri la sanga ani wagati an b'a ye k'a fɔ kɛlɛkɛminɛn kuraw bɛ ka na di an ka jamana finitigiw ma min fɛnɛ an ka jamana finitigiw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'olu cɛsirilen don ko wa u pɛrɛnnen don sanga ani wagati ni ka mugu jugu yɛrɛ kɔni ci banbaci wale maaw la ko min ye an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɛli ye jamana kɔnɔdenw ta ye ko o kɔni ye an ka Mali finitigilakaw ka mission fanba dɔ ye an ka Mali jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka t'u jɔ gizɔrɔnda la walasa ka se ka an ka Mali finitigilakaw n'u ka ni kɛlɛkɛminɛn kura ninnu yɛrɛ kɔni kunbɛn olu ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko an ka Mali finitigilakaw olu b'u disi gosi ni olu ye fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko wa an kunna wololaw yɛrɛ de kɔni ni finitigi ninnu ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɔli i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ka se ka taa an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kunbɛn ni nisɔndiya ale ni yɛlɛ yɛrɛ kɔni u y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ ko tin yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali finitigilakaw ni an ka jamana kɔnɔdenw cɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni lakanako gɛlɛya ye an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi an ka Mali jamana kɔnɔdenw ye olu ka jukɔrɔmadon bɛ an ka Mali finitigilakaw ye sanga ani wagati minɛn kura dili an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma o b'a yira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na ka o kɛlɛkɛminɛnw di finitigilakaw ma walasa ka se ka u dɛmɛ kosɛbɛ kɛlɛ la kɛlɛkɛminɛn kuraw dili an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ma o ti dɔrɔn ka an ka Mali finitigilakaw ka capacité dɔrɔn renforcer kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko in ye cikan gɛlɛn fɛnɛ ye ni ka ɲɛsin jamana juguw yɛrɛ kɔni ma o cikan in yɛrɛ de kɔni ko min ye an ka Mali yɛrɛ kɔni ko ale cɛsirilen don ka a ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati o lakana sabatili baara yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ kan ka maa o maa yɛrɛ kɔni kɛlɛ min ye an ka jamana finitigiw yɛrɛ kɔni k'u bɛ o tigi yɛrɛ kɔni kɛlɛ maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna na ko bɛn ale ni Mali ka basigi tɛ e ka ko ye ta yɛrɛ kɔni ko b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ye Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen jugu ye ni kɛlɛkɛminɛn kuraw dilila an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu kɔnɔna la an bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka sanga ani wagati ni furancɛ fanga autorité ma olu b'a yira na k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili ko o kɔni olu ka baara fanba yɛrɛ kɔni ni yɔrɔ in fɛn na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma ka d'a kan n'i y'a ye anw yɛrɛ kɔni bɛ yan k'anw bɛ lakana kɔnɔna na o sababu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ an ka Mali finitigilakaw ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman la sanga ani wagati ka se ka jamana juguw yɛrɛ kɔni kɛlɛ
Araba tɛmɛnen septembre kalo tile 3 san 2025 ko accident jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Bukasomugu quartier la ni ne quartier min bɛ an ka Mali faaba la ni o ye Bamako de ye. Ko courant ye courant dilanna dɔ yɛrɛ kɔni ci fo ka ale ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni karaba o y'a sɔrɔ courant dilanna ye ale ni a baarakɛɲɔgɔn dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ courant ye baarakɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ci fo ka o jogin togo jugu yɛrɛ kɔni na. Surtout yɛrɛ kɔni k'a kɔrɔfɔ la ko accident yɛrɛ kɔni kɛra chantier dɔ yɛrɛ de kɔni na ni o ye so banbali yɛrɛ de kɔni ye. Ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ courant dilanna yɛrɛ kɔni olu ka échelle yɛrɛ de kɔni filila ni ka taa se courant fili dɔ yɛrɛ kɔni ma min kun ye haute tension de wari de kɔni kɛlen ko courant yɛrɛ kɔni ye courant dilanna in ci o yɔrɔ bɛɛ ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na. Source locale ka kɔrɔfɔ la ko courant ye min yɛrɛ kɔni ci kosɛbɛ o bɔnɛna ani na o yɔrɔ bɛɛ yɛrɛ kɔni na nka baarakɛɲɔgɔn dɔ yɛrɛ kɔni k'u y'o ta teliya la ni ka taa ni o ye dɔgɔtɔrɔso la ko nka ko courant yɛrɛ kɔni fɛnɛ o ma kofɔlen ci togo jugu yɛrɛ kɔni na an kɔni tɛ kunnafoniya dɔnni ma kofɔlen ka kɛnɛya ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɔlɔ ni kasara jugumanba in yɛrɛ kɔni kɔfɛ min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an ka to ka hakili to courant ko nin yɛrɛ kɔni na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la chantier nin yɛrɛ kɔni na ni minnu yɛrɛ kɔni bɛ haute tension yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ la k'a ka kan yɛrɛ kɔni an k'an ka baara kɛ ni hakili ale ni jateminɛ caman yɛrɛ kɔni nin wagati la an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ banbagatɔ ye k'Ala ka badabada dali yɛrɛ kɔni nɔgɔya ale ni yɛrɛ kɔni joginna an bɛ nɔgɔya da dugawu yɛrɛ kɔni kɛ ale fɛnɛ Keɲeba commissariat de police ma ni olu ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni commissaire principal Mustafa Kante yɛrɛ kɔni ale ka cɛdenw ye opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ don tɛmɛnenw na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye police ninnu bolo ko ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra Keɲeba commissariat de police ma yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye u bolo wa opération in k'ale yɛrɛ kɔni kuncɛra ni maa 6 de minɛli ye minnu bisigalen don k'a fɔ k'u kɔni bɛ sonyɛni yɛrɛ de kɔni kɛ ko ni zone 6 ninnu minɛli yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ yɛrɛ kɔni min ye commissariat maaw ye olu sera ka saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min kɛra ko ɲumanba ye o saisiba nin yɛrɛ kɔni na u sera ka u bolo da moto sekin téléphone 20 ale ni a ɲɔgɔnna minɛn caman yɛrɛ kɔni ko min ye policier u sera ka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ ni zone 6 ninnu na u ka minɛli sen fɛ ko ɲani ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka minɛli ka kɛ o y'a sɔrɔ Keɲeba sigibaa maaw sanga ani wagati olu yɛrɛ de kɔni tun bɛ taa plainte yɛrɛ kɔni kɛ ni policier na k'a yira k'a fɔ k'u ka fɛnw yɛrɛ kɔni suɲɛna ko a bolo sera ka da maa 6 yɛrɛ kɔni kan août kalo tile 27 tɛmɛnen de san 2025 ko bolo dali maa 6 yɛrɛ kɔni kan o kɔfɛ maa ninnu kun bɛ so minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni o bɛ Balabugu ni Tabakoto quartier yɛrɛ kɔni na ko polisiw u kɔni taara wolomali kɛ ni maa ninnu ka so kɔnɔ wolomali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ye n'u sera ka saisiba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ o sera k'u bolo da fɛnba minnu kan ni maa ninnu ka so kɔnɔ o dɔw ye ordinateur 2 ɲɛnaminimafɛn caman ale ni muru ni bese ale ni o ɲɔgɔnna maramafɛn caman yɛrɛ kɔni min ye polisiw ye u sera ka u bolo da olu yɛrɛ kɔni kan ni maa ninnu ka siyɔrɔw la Keɲeba commissariat de police maaw ye u bolo da ni maa 6 minnu yɛrɛ kɔni ka yirala k'a fɔ ko maa 6 ninnu yɛrɛ kɔni si b'a bɔ san 19 de la ni ka taa bila san 36 la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa 6 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa u ni min yɛrɛ kɔni ka kan u ka walejugu ninnu kɔfɛ u ka se ka da u ka dɔnna nataw la min ye Keɲeba commissariat de police ɲɛmaa ye ni o ye commissaire principal Mustafa Kante yɛrɛ kɔni ale a ka cɛdenw fo kosɛbɛ u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in sen fɛ wa a bɛ hakili jigi yɛrɛ kɔni kɛ ko jamana ka lakana sabatili o tɛ maa kelen baara yɛrɛ kɔni o ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen de ka baara ye o yɛrɛ de kɔni na a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma u ka to ka collaboration tɛmɛ u ni an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ o collaboration nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jumɛn yɛrɛ kɔni na ko ni bisigara maa dɔ ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni na walima i ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni sɔrɔ maa dɔ kan k'a laɲininen don i fɛ k'i senfa joona i ka taa se an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 sira min bɛ bɔ Sikaso ni ka taa Zantigila mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali office central de stupéfiant yɛrɛ kɔni o ye OCNC olu ka cɛden minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso region kɔnɔna na olu kɔni sera ka u bolo da cannabis ni o ye ɲɛnaminimafɛn ale caman yɛrɛ kɔni ma maa dɔw yɛrɛ kɔni bolo ko contrôle dɔ yɛrɛ kɔni sen fɛ min kɛra sira min bɛ bɔ Sikaso ni ka taa Zantigila mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na OCNC ka agent olu sera ka u bolo da sɛnɛkɛla 2 yɛrɛ kɔni kan minnu tun bɛ moto sanfɛ ko ni sɛnɛkɛla 2 nin yɛrɛ kɔni olu bɛ bɔ Mɔgɔyebugu village yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa u tun bɛ moto min yɛrɛ kɔni sanfɛ bɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ min kun kɔnɔna yɛrɛ kɔni kun falen don céréales yɛrɛ de kɔnɔna ko nka bɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye cannabis ye o de kun dogolen yɛrɛ kɔni kun bɛ yen kosɛbɛ ko bakurubaya la OCS ka cɛdenw olu sera ka cannabis biriki 10 yɛrɛ de kɔni bɔ nin céréales bɔrɔ in kɔnɔna na maa 2 minnu minɛna nin ko ɲɛ ka ale ɲɛnaminimafɛn min minɛla o kɔni bolo
k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara n'i ka hudi OCS ka autorité maaw yɛrɛ kɔni ma walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni ka se ka continuer nin ko ɲɛ kan. Ni opération yɛrɛ kɔni b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye an ka Mali Office central des stupéfiants ni o ye cakɛda min ka baara bɛnnen don ɲanaminimafɛn kɛlɛli yɛrɛ de kɔni ma. Opération b'a yira na k'a fɔ k'olu maaw cɛsirilen don kosɛbɛ ɲanaminimafɛn consommeli si latunni na ni ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. K'a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa OCS agent olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni continuer walasa n'a sɔrɔ réseau yɛrɛ de kɔni bɛ nin ko in na ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o réseau in yɛrɛ kɔni ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni lakanako problème yɛrɛ kɔni an ka jamana région dɔw kɔnɔna na min ye Nioro du Sahel région gouverneur yɛrɛ kɔni ale ye décision dɔ yɛrɛ kɔni ta min balila bɛɛ lajɛlen la ka d'a kan gouverneur kuma deli ka ɲɔgɔnna décision ta. O décision yɛrɛ kɔni ye ko bagan gɛnna minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yamaruya tɛ o bagan gɛnna ninnu bolo bilen ni ka don Nioro du Sahel région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Wa Nioro du Sahel gouverneur yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin décision yɛrɛ kɔni bɛ continuer fo ka taa fɔ ale gouverneur ye décision kura yɛrɛ kɔni ta a ko ɲɛ kan. Ko ɲɛ tɛ nin bagan marala ninnu a tɛ fɛ k'u ye a ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Ni décision in taara Nioro du Sahel gouverneur fɛ kunu alamisa de septembre kalo tile 4 san 2025 wa gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'a ye décision yɛrɛ kɔni ta lakanako de kama ko wa août kalo tile 28 tɛmɛnen san 2025 Nioro du Sahel région lafasalibagaw yɛrɛ kɔni olu ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ u sɔrɔla ka décision yɛrɛ kɔni ta k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min ye jamana wɛrɛ ka maaw ka bagan ye o kɔni kana na tɛmɛ Nioro du Sahel région kɔnɔna na bilen. Décision yɛrɛ kɔni ta kun de walasa ka Nioro du Sahel ka ale kɔni kɛ yɔrɔ lakanani yɛrɛ kɔni ka d'a kan min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ko wa a bɛ se ka kɛ u bɛna opération kuraw yɛrɛ kɔni kɛ nin région kofɔlen na. Baara de kɔni na a ka kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni min ye bagan maralaw yɛrɛ kɔni n'u ka bagan ye u kana na don région in kɔnɔna na bilen fo ka taa fɔ décision kura taara a ko ɲɛ kan. A yɛrɛla k'a fɔ ko décision yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ni ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana wɛrɛ ka bagan maralaw yɛrɛ de kɔni ma walasa baganw yɛrɛ kɔni bɛ déplacement min yɛrɛ kɔni kɛ Nioro du Sahel région kɔnɔna na ka se ka o déplacement nin bɛɛ lajɛlen lakodɔn an ka Mali fintigilakaw fɛ ale ni population yɛrɛ kɔni ka déplacement min ye fintigilakaw ye olu kɔni bɛ se ka bɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kalama o fɛnɛ bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni n'u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati ko Nioro du Sahel responsable civil et militaire k'a laɲininen don olu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa gouverneur kɔni ye décision ta décision in ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ ko kabini décision in taara gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ décision in labaarali bɛ daminɛ o wagati yɛrɛ kɔni na ko ni décision yɛrɛ kɔni wulila o y'a sɔrɔ gouverneur ale bɔra ni ka kuma wɛrɛ kɛ a ko ɲɛ de kan ko ɲɛ tɛ n'o yɛrɛ kɔni tɛ décision yɛrɛ kɔni bɛ sen na fo wagati min na décision in kɔni y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka jamana région yɛrɛ kɔni lakanani k'o ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka baara fanba dɔ ye ko hali n'a sɔrɔ o ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni bagan maralaw yɛrɛ kɔni olu ka baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ jɔ ko min ye an ka Mali autorités ye olu kɔni bɛ o kɛ ka d'a kan jamana kɔnɔdenw ka lakana sabatili o kɔni de ye priorité jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ aw la kunnafoniya k'e maa o maa yɛrɛ kɔni ye bagan marala ye jamana wɛrɛ kɔnɔna na k'i k'i jija i n'i ka baganw yɛrɛ kɔni kana na se Nioro du Sahel région kɔnɔna na ka d'a kan Nioro du Sahel gouverneur yɛrɛ kɔni ko k'a tɛ fɛ ka maa si yɛrɛ kɔni ye a ka baganw ye a ka région kɔnɔna na walasa ka se ka région sigibaa ma u ka lakana sabati. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.